أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم فلين تمني ولين من دو كودي جيبما مالكونا مالكو كفرافين فرجة كبلا دل تنوكي ولين من دو كفا بسم الله كان مشو مانديكا Tourabou Kene مشو غابان مغنا الدنيا فسلا غولون جاني بلو جاكه Professeur Makan Cisse ni ansigle na ala sonama murga assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ni ansigle Tourabou Kene jamuka kasobe na nga do babu kono mo fundi jamo c'est alhamdulillah yambiye fu froki wala mado ko fe de wati be na do na Tourabou Kene kono anti na manga so mo fu ambi be la gundo so fu ka damne jimrula kada jiba kungo kata falaje kamba bela jele fo o ko fa ante nyina ambe jitunu dozo fo ambe mandri dozo fo ambe bango dozo fo mali kono ani mali ko fe ambe dozo bela jele fo kache masa bela jele fo ko wa kabande anu balmake ani do ke ani do ene ka kango Professeur Makan Cisse ko so be na la sura bela jele ga fo ga lamne Professeur Makan Cisse na la sura bi me fe anga boroge Tourabou deminga na fo yire ga kuma ga be misho indam na go Tourabou de kele o kele anye ke buluga cha a cenge buluga cha ya won tay anye nge bulude Tourabou de no be wa fo mako enza safina do be bagla ani nyanya ka se me fe anga borogo ka je be la se do soro alila na la so alhamdulillah sila ni ko enza ale yɛrɛ laturu dimisodi Tourabou kele o so kele ni sedo ye nina ko ndo de y'a kɛ ni ni sedo kɛra tasuma ye ko ndo y'a kɛ tasuma ye sedo ti kɛ tasuma ye ti ni adama kele ye adama ye ko ndo ye adama kɛ adama ye ko ndo y'a kɛ gazige so ye ko ndo y'a kɛ tasuma ye nka sedo tasuma ni adama tasuma ti kelen enza mun filɛ ni enza ye dimisodi ye Tourabou la ni ale gosi ga la jabe ta be Tourabou so worona ma enza dimido bo enza fana jido me do ji kalamando bo enza fleni dongo ba kalama ni jiribi enza na jiri munda kene o do en nya hay sila ida magara safne muna na kadi iwa fo ni mako dula karna jugula karna ndako no mandi afoka tani moni da jugoka sila mwabi me safina yela no de fonga nga farafina jamana ngona anti fenga mbala ichi ngama te fenga na yegaruti do ka nyana ma yere sigimbe adama do yere ka nyata ka yere da tuni adama de do yere ka maya taburi sa olu yere timu ko shika herefe olu yere timu ko ka development be farafina taburi we tumanyi anga ma chama flene tungala bi ne o fo woni wa gele ata keme sarala ni ya bo on ma faso ko na ya atobate sila am ya anga jamana ngona ya mo ka wuli ka taka mo fe karamo unnana ne koroke di wal ma ndoke di ata tungala abi faka faso chi na du ya joka soro ne ere de mu tungala o ma fenge o e mo ya ne buru mo re ka ala delige ka kana flopa Allah o ga oni fe muso ni chebi nyoko fe furula furu bani cheba foko foka muso ka dolo bambe muso kana chewara so ka oni fe ni to bu fe do ni furu ko bana chebi je ko bi ja ko ibi yere ya ba yere ati nyenwe ta nyenwe na on fe afara fina ya ole be do moru ni somoka na me ko mu be beledugo abibula bitofi na me ko mu bi yoro do la bitofi do era ba foko karamo wanna na akara furu yere nga ni e mage chebmai won mo ni mage mu chebmai mo rege won mo so mage be bango ya mu boyka no mo ya mu boniga ibomando on fe ba jate mi no commerçant si la ka petiki fale balu do be tala de bara do ka sebene fila ka rola ebita sora bi clé journée pa ayra ta do kungele mu do mo shiti na ali sanina ne ma finya no ni ne professeur masra fanya ga tebe juga ni sirika parce que siri flani si la siri de bala ma de nga fukwari siri ibi mo waye métier be dafale bala ma tsaka fu nyaayere siri de baki siri de ba dusu mo mani
siri de b'a to adamaden kana se ka ko k'i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i tɛ se o kama anw y'a ye an ka maakɔrɔw la ma kuranɛ siri tigɛla na k'a fɔ ko maa ko tile kelen tile fila o tɛ dɛ olu ta ye waati bɛɛ n'u ye daga ko la i bɛ taa sɔrɔ a tanganan de ka ca n'a garijɛgɛ ɲinina ye a faamuyara bon ni ɛnzan mun n'i da magara la ɛnzan ye dimiso den ye ani dimiso den ye ani ŋaɲaga mun bɛ baara safunɛ don yiri dɔnnaw b'a dɔn kosɛbɛ ŋaɲaga sila hali den bangena n'a sera hakɛ dɔ ma n'i y'a ko ŋaɲaga la an ka cɛ bamananw b'a kalama o den ni den dɔw de kɛ ŋaɲaga kelen sila ŋaɲaga ka fardu kɛ ka cɛ ni muso kɔ don ɲɔgɔn ma o yɛrɛ kana ɲɔgɔn ko fɔ n'u ye yiri saba fiyɛ a la n'u ko ko ɲinɛ si ni wulu si ni jakuma si naaninan n'u ma taa ŋaɲaga fa la u taa foro dɔn mugu fa donc i b'a dɔn k'a fɔ ko ŋaɲaga ye kabako jiri surtout a lɔgɔ tasuma ka mɛnɛ muru ka ala tɔgɔ dɔ bɛ yen u b'a wele ko kulama aw kadunayara lil arbi atifa ala nin ye sefituru ta ye n'u k'i ma ko a tasuma fa la o bɛ lɔgɔ mun don a la n'a kɛra lɔgɔ ye lɔgɔ mun ka kalan n'a lɔgɔ bɛɛ o ye ŋaɲaga ye k'an ye nin di mɔri dɔw ma wali fɔlɔ b'a dɔn daw k'a la a faamuyara sila o ŋaɲaga lɔgɔ n'i ko mun ŋaɲaga kabako ba ni safinɛ n'i ye nin safinɛ labɛn k'a ban don dilan dɔ bɛ nin safinɛ la safinɛ yɛrɛ banna professeur fɛ parce que professeur y'a labɛn kɛ fan sila ni safinɛ in tana kelen dɔrɔn de bɛ safinɛ in na tana kelen n'i ye safinɛ ko don min na o don kana taa ko kaburu don n'a banna a banna n'o tɛ muso bɛ n bolo t'a la muso tɛ n bolo t'a la sila ni ne ye safinɛ ye n'i y'a di mɔgɔninfin ma patron n'i ye nin safinɛ koli daminɛ janfa o janfa b'i ka baarakɛyɔrɔ la mɔgɔw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn janfa fɔlɔ ka n'a f'i ye sila ka safinɛ ko i yɛrɛ muso ka n'a f'i ɲɛna ko tɔnɔ i kun bɔra muso filanan min nɔfɛ n'a ko ma ɲɛnabɔ ne ka morikɛ bɛ se ko la dɛ o de ye konin dɔ kɛ ka di yan a ma ɲɛnabɔ ni safinɛ de b'a kɛ ka safinɛ baara kɛ i ko safinɛ la i yɛrɛ tɔɲɔgɔn min bɛ ka bitigi kɔnɔ a ka n'a f'i ɲɛna ko karisa n'i y'a ye i ka bitigi tɛ ka marché caman de tun ye sɛbɛnnen dɔn ale bɛ mɔgɔ ale bɛ ta de wuli juru la quoi ka dimi yɛrɛ de don juru la wa a yɛrɛ seko t'a la safinɛ b'o de kɛ i yɛrɛ seko t'a la fiyewu i bɛ na o y'a kelen ye a dɔw bɛ i b'a dɔn safinɛ dɔw bɛ yen nɔ n b'a ko a ka ɲɛ a man ɲi ayi o tɛ ne ka ŋaɲaga safinɛ ye depuis i b'a suri ka ɲɛgɛn kɔnɔ yanni e yɛrɛ ka bɔ ɲɛgɛn kɔnɔ e yɛrɛ ni bɛ lafiya dɔ santi farikolo ka fɔ o ye kelen ye sira wa n'i sugora ni fɛn o fɛn kana se ka la o y'a dɔ ye ayi kana se ka la fiyewu n'i sugora ni fɛn o fɛn y'a la o y'a dɔ ye bon ŋaɲaga safinɛ surtout kɛrɛnkɛrɛnnama muso minnu bɛ ne kunnafɛn jugu bolo n'a kɛra k'u ka furuko bali ayisa ne y'a d'o ma o yɛrɛ bɛ sɔn k'a fɔ ko jinɛ b'i bolo a ye ne y'a d'o ma a ye b'a f'i ɲɛna ko ale ka garijɛgɛ diɲɛ bɛɛ tigɛra o ye kelen sira commerçant mun bɛ yen nɔ kuma dɔ la garijɛgɛ bɛ to ka yonba yonba parce que n y'o fɔ mɔgɔw m'u ka jateminɛ kɛ adamadenya yɛrɛ ala ye ko dɔ d'i ma ni fiɲɛ ma b'a ye fɔlɔ i kun ka ko bɛ marché cogoya min na i balila ka n'a ye kow ka suma porte nana datugu o tɛ mori fɛ latugu dabɔ o tɛ soma fɛ koloni fili bɔ o tɛ mori fɛ jitikara fo bɔ jateminɛ k'i yɛrɛ kun kan fɔlɔ mun de ye ko sumaya est ce que e bɛ baara min na i bɛ ka baara ta ni sariya walima est ce que ko dɔ t'a jukɔrɔ wa taamasiyɛn dɔw de bɛ juguya kɔnɔna na n'i y'o ye dɔrɔn siri taamasiyɛnw ye n'o bɛ ninnu kɔ i donna i ka wuli i ka ko dɔ ɲini k'o kɛ k'i yɛrɛ kɔ o dɔ ye ŋaɲaga safinɛ ni safinɛ in si la ni mɔgɔ fila ye janfa k'i kan kelen bɛ tɔɲɔgɔn to yen ka na ɲɛ f'i ɲɛna o tɛ kɔrɔ safinɛ in b'o kɛ o ye kelen n ko mɔgɔ ma fana ko n'i sugora n'i ye fɛn o fɛn y'a la o don aw ye tiɲɛ dɛ ne ye ni safinɛ di dɔw ma kungo a ko n ma k'ale ye safinɛ in ko a ko professeur min ka di i ye n sogora k'an yɛrɛ daba wuli terikɛ dɔ ye a taara karamɔgɔ dɔ fɛ yen o y'a sɔrɔ ne ko a ma ko n'a ye safinɛ in ko n'a bɛ ko dɔ ye n'a ye min y'a kan wele a y'a ɲɛfɔ ɲɛna a tigi bɛ ko nka a bɛ se ka kɛ n ka auditeur ba don ne ka émission a b'a lamɛn a ye wele a ko professeur ma fɛn ta i bolo nka i ka safinɛ dara la ne ye safinɛ ko ne sogora k'a ye o y'a sɔrɔ ne ma nin safinɛ in ne ma la n'a yɛrɛ fɔlɔ parce que ne bɛ safinɛ ni numɔrɔ safinɛ dilan ka tɛmɛ n delila ka safi safinɛ dilan ka tɛmɛ mais ni safinɛ Inzan nin y'a siɲɛ fɔlɔ ne ye Inzan d'ale ma ka tɛmɛ a ko k'ale y'a terikɛ de ye a yɛrɛ daga wuli terikɛ mais kɔfɛ a yɛrɛ nana mɛn information k'a fɔ ko mɔgɔ ɲanama tɛ donc sisan ni mɔgɔ bɛ ka juguya k'i kama i b'a ye di
muso kama ta gomoro moro fio gamro ko ba sumo du boko no komo no fahom sira ki dani na fe mene ki koro ki katai muso kare ko gomoro jugo glai kama aga balaga gomoro wala ka wa ya da kana fi ni safina di baki Allah afami ara du kono juya munu be na munu so ki ko safina ka wuli ga boy exam safina di baki ini bamanan bi meja la bamanan tini di mare ayi ni safina bamanan bi me mo fe jela ngati exam safina di ikamana ga musoro sila nene magala truda ni exam kele pe na da di mina barabano na kale sasa bi nyi ngale exam kele pe di mi ma fi ma nyi bi fe di dugu do saksa wa ay ne to ban do nyofo exam kele pe dugu ni ya fo ne nyana kaminya nyega ma sila mba affaire banga tourna ka so ala ma do ro jam ba fi nyana bi be ni dugu yesasa exam kele pe di exam na turu dale exam kele pe do kana da di affaire ba mi nyi ngale nyi bi fe di dugu do sisa wa problème me era dare yi dugu ma mi bi fa ka do wa ni kwa kadi kaminya nyega ma keto ni no bola ni o no ni fe ni do fa nyanga ay sila e dugu bi wongere Allah akbar donc o safine akaka chela akaka musola safine yi jako ya kliworo chewa ke kliworo muso ba ke kliworo ni muso bi la dala safine se ka kwa fefi ala tu fu la akatem ni mami safine fana ko li damne ni ye muso ni la dala na o yo do bere cheni ye ko li ngana so ye kle du ken la dala na kliworo na o ye safine cheni iba tu fu la dama na bantoni bisi safine ka ba ko fu ka kliworo ba boni tia fana do o kile woro fana jabwa bon ambe kuma ro fo kamara ko ni ko bana ko parce que wati bo to ka professeur ni ngechi ni muso bida bon ni safine o ga do fo itala ni furu muso bi boro fo itala ya famia fem se ka teme ni furu muso ni mo che ti fo iba ni ala so la sunama maliko ani maliko ka ila faara boraga ame professeur da chumna enza ani ngaya ka safine Allah benim banno professeur ni ko de ka ba donc ha to do ni nga sema ni woni ke rubu taso wala ke jero la yusuf taso safine na telefon do sala le professeur la ran nga duru sala ni maliko ka be négatif ke 00223 77 18 13 94 ni okumu ni professeur be nyoso e kan ni taso to mina professeur no fie na ala sonama tana kele mi bala ayo nyefo ni e che ni akudumi odo itaka oduna abana ni akuni traka oduna od kuri chemi e be sira ka tuni ni vala na ala sona bela jeli na famu ni sorola me dasigi bi emission to ko kala e do kai on va la mosoli ala mosufi bi karam wa ni be sey subhanallahi wa rabbil izzati amma wa salatu wa salamun ala al-mursalin alhamdulillah rabbil alamin